jamanatigi Joe Biden y'a jira tarata don ko Ameriki jamana ka cɛsiri ka Ukraine dɛmɛ ka Russie jamana ka bingani kunbɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni OTAN ɲɛma n'o ye secrétaire général Jens Stoltenberg ye ka sɔrɔdasi dɛmɛni miliyɔn 325 wɛrɛ laseli ka kɔn OTAN tondenw ka san o san lajɛba ɲɛ Lituanie jamana faba la juillet kalo la. Biden ye OTAN ka baara tanu nka a y'a ɲini k'a ka tɔnden 31 fana fɛ u ka dɔ fara u ka baaraw kan walasa ka san 2014 layidu ta k'u ka jamana kɔnɔna sɔrɔko 100 ni kɔ musakaw kɛ lafasali la. We've strengthened NATO's eastern flank, made it clear that we'll defend every inch of NATO territory. An ye OTAN kɔrɔnyanfan jija an y'a ɲini k'an bɛ tan ka dugukolo fɛrɛkɛnɛ bɛɛ makaran n bɛ segin a kan. Ameriki ka wulikajɔ OTAN ka sariya sɛbɛn duurunan fanfɛla la a kolo ka gɛlɛ. Nin lajɛrɛ in senfɛ mun bɛna kɛ Lituanie kalo wɛrɛ an bɛna to an ka wulikajɔ kan ani an terilakaw ka se ka wari caman di lakana fanfɛla la mun bɛ taa 200 la. Ɲɔgɔn lajɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ mɛ nin laɲiniba ye nin de ye. Stoltenberg n'o bena bɔ fanga la ɲinan kɔfɛ o y'a jira ko juillet kalo lajɛrɛ bena sinsin OTAN be se ka dɔ fara a ka dɛmɛ kan cogo min na Ukraine jamana na n'o sera ka Russie jamana ka fanga ta bali wa a ye kɛlɛcɛw kɛlɛ kɔsa nin na. The support that we are providing together to Ukraine is now. An bɛ kokɔrɔmadonni min kɛ ka ɲɛsin Ukraine ma o de bɛ danfara kɛ kɛlɛ fɛrɛ kɛnɛ kan ka d'a kan Ukraine ka wulikajɔ min bɛ senna nin wagatinin na a bɛ kan ka taga ɲɛ a bɛna kɛ dalateliya ye n'an kumana sisan o kosɔn Ukrainekaw o bɛna se k'u yɛrɛ ka dugukolow makaran yaasa u ka se ka kumada sɔrɔ kuma falen-falen minnu bɛna kɛ. The stronger hand they will have at the negotiating table. Fɛn kelen min b'a fɛ kosɛbɛ Ukraine. I think what is very important our future in EU. Ne hakili la nafa bɛ mun na kosɛbɛ an ka sini ɲɛsigi o bɛ farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba kɔnɔ wa Ukraine labɛnnen don ka don OTAN kɔnɔna la. A ka ca la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a fɔ Michael Kimmage ye karamɔgɔ ye catholique sanfɛkalanso la ani a ye baarakɛla kɔrɔ ye min tɛ sigida la Centre for Strategic and International Study la. It's not that the case is closed. There's a lot of enthusiasm. Yiralen tɛ ko nin ko banna fɔlɔ an y'a ye k'a fɔ OTAN ale ka wulikajɔ kɔni fanga ka bon ka ɲɛsin Ukraine ma ani lala Ukraine bɛ se ka don OTAN na cogoya min na don n'a nataw la nka ko caman bɛ yen minnu kan ka kɛ yaasa nin ko bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye walima ka lawaleya. Becomes a realistic prospect. Stoltenberg fana bɛ ka senw kɛ Washington. Ameriki sanfɛ wasablon sena wasaden fitiniw ɲɛma Mitch McConnell y'a jira tarata don ko Stoltenberg y'a fɔ a ye ko ale ye jamana minnu tɛ OTAN ye olu ka lasigidenw wele Japon, Kore woroduguyanfan jamana olu ka na lajɛba nin na Lituanie. McConnell fana y'a jira ko Stoltenberg y'a jira ko Suède jamana bena don jɛkulu nin na sogo labɛnna juillet kalo lajɛrɛ nin na. Suède jamana donna kɔfɛ ka sababu kɛ OTAN jamanaden Turki ka sɔsɔli ye n'o ye Stockholm jalaki ko a ma baara kɛ ka ɲɛ walasa u ka politiki tɔn bolofara dɔw kɛlɛ. Ankara b'a ye ko a ye dankarili ye. Turkey has the chance to hold Sweden to account. A se bɛ Turki ye bi k'a fɔ Suède ka ɲɛfɔli k'a ɲɛna nka wagati min na Suède fana bɛ fɛ ka don OTAN jɛkulu kɔnɔna la ne kɔni hakili la a ko kɛlen i b'a fɔ kulonkɛ Turkilakaw bolo u bɛ fɛ dɔw ka bila ka dɔ ta kɛrɛnkɛrɛnlen la ka fɛn dɔ sɔrɔ Ameriki jamanaw bolo ani OTAN jamanaw fana yaasa a ko kuma a bɛ se ka mada cogoya min na ani Turki fana ka sɔrɔ ka sɔn Suède ka donni ma OTAN na donc gɛlɛya dɔw b'a la nka a kɛlen don i n'a fɔ kulonkɛ de fana ye Ankara bolo. Ankara is engaging in. OTAN kɔlɔsilikɛlaw ko jɛkulu nin ka kelenya bena bɔ ɲɛma kura dɔ la wa nin barokun nin kan Washington ani Stoltenberg bɛ u makun. Mohamed Touré, Anita Paul tɔgɔ la VOA Bambara Kibaru ka bɔ Maison Blanche la. By a new commitment to invest more in defense, and I expect allies to agree